dugutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odima fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi I yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone I yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mone ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda tantoli ame olase aw ma ni waati na aw minnu sɔgɔlen ana aw bisimila ka wula ina bamanankan kibara kɔnɔ la ka sangani bi tarata marsi kalo tile 17 san 2026 an ka wula ina kibaro la kumaba dɔ bɛna tali kɛ jamana premier ministre regional division Abdoulaye Maiga ale ye sanubɔ cakɛda bitu goldu olu ka ɲɛma ka bisimila yaasa kumaɲɔgɔnw ka kɛ an ka jamana ani cakɛda in ka jɛɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ dugu jukɔrɔ nafolo o yakubali o kama marsi kalo tile 17 an bɛ o la o bɛ kalandenw ka ayɛmu kalandenw ka kulu maa mun ni a ye wulikajɔ kɛ kosɛbɛ n'a bɛ wele ko Cabral ale ka fatuli o ɲaɲali baaraw ni a lawaleyali kɛra kunungo kalanden kɔrɔbaw ka jɛkulu fɛ ni k'a laɲini ko halisa ni maa kofɔlen mun ni a fagara ko kiri ka se ka kɛ a ye ale mun ye wulikajɔ kɛ Mali kalandenw kama tasuma jeni wale a bɛ ka juguya Bamakɔ kɔnɔna la sugunikura ta tɛmɛnen kɔfɛ ɲamana pɔsi kɔrɔ ko tasuma dɔ wulila yen nɔ kunungo ka dugu jɛ bi sɔgɔmada in na an bɛna an da don o la marabolokɔnɔ kibaruya bɛna te an n'a ye gunamikaw bara ko u ye kuran sɔrɔ bawo waati jan tɛmɛnen kɔfɛ dibi la kuran seginna ka na fɛn min ye gawukaw ani kucalakaw bara wulikajɔw bɛ ka kɛ yaasa ka sifinnakaw ani bɛɛ lajɛlen galabu foni maaw ka se k'u ka lɛnpo n'u ka takisiw ka olu sara Guinée Conakry Libéria ani Sierra Leone olu ye bɛnkan sɛbɛn dɔ kɛ mun bɛ na ni bɛn ni keleya ye jamana saba o dancɛw la fɔɲɔgɔnkɔ mun tun bɛ ka se ka o fɔɲɔgɔnkɔw ka olu ban Amérique Israël ani Iran ka kɛlɛ tile 18nan baaraw kɛlɛ tɛ ka jɔ fan fila bɛɛ lajɛlen bɛ k'a laɲini k'a fɔ ko u bɛ dadigi kɛ u kɛlɛkɛɲɔgɔnw na ninnu de an ka wula in na kibaruya la kumaba dɔ ye an bɛna kunnafoni misɛn wɛrɛ fara minnu kan ka ɲɛfɔli kɛ aw ye a y'aw sɔgɔ ko ɲuman jaa ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na. An ka jamana premier ministre regional division Abdoulaye Maiga ale ye bitu goldu o ɲɛma kura ka o bisimila u ka président directeur général ye Mike Sinamo an ka jamana premier ministre ale ka bisimilali a bɛ don sanu yakubali ani ka sanu nafolo kɛ ka an ka jamana yelenkuya an yɛrɛ ye an ka se an ka sanu nafa bɔ kosɛbɛ o siratigɛ de la ni sanubɔ cakɛda ye ni kanajanw ka cakɛda don u bɛ baara la an ka jamana kɔnɔ a bɛ waati jan bɔ k'a ka kan ɲɛmaa kura mun nalen filɛ nin ye ani an ka jamana ɲɛmaaw ka se ka kuma fɛlɛ ni dabali mun ni a tan bɛ an ka jamana ɲɛmaaw fɛ bawo bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw ye sariya kuraw bila sen kan sanuko bunakun kan o mun kɛra sababu ye ka se ka sanu nafolo ka yakuba kosɛbɛ ani u taara se sanu cakɛdaw ma ka jɛn ka kuma u ka jɛɲɔgɔnw kan n'u wele ko renégociation ani auditiw olu kɔnɔna la waganɛ buguna a ye nafolo min ladon bɛɛ lajɛlen o dagosi dɔ o b'a yɛrɛ k'a fɔ sanu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ o siratigɛ de la ni sanu cakɛda in a ɲɛmaa kura ni premier ministre u ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn o la an ka jamana
dugujukɔrɔ ko minisiri Amadou Keita ale tun bɛ o kɛnɛ kan o y'a yɛrɛ k'a fɔ fɛn min ye nin sanu cakɛda in ɲɛmaa ye ko u bɛna baaraba fila kɛ baara mun ni u mako bɛ dugukolo dɔ la ka se ka u ka panow ka o bila a kan ani fo ka taa se u ka cakɛda wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ ni u bɛna a bolofara bonya cakɛda minnu bɛna taa a sigi ko mɛnanko to o baaraw o sɛbɛnfuraw ko kumaɲɔgɔnw b'o la o kan kosɛbɛ an ka jamana preminisiri y'a yira nin ɲɛmaa in na k'a fɔ baara fɛn fɛn bɛ kɛ dugujukɔrɔ nafolo ko bunakun kan an ka jamana kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ni sariya kura mun ni a taara sanuko bunakun kan dugujukɔrɔ nafolo ko siraw bɛɛ lajɛlen ko nouveau code minier ani fo ka taa se an ka jamana kɔkan baaraw sariyaw ni o ye an ka sigikan saba ye baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ a kɔnɔna la an ka jamanadenw ka nafa ni o ye contenu local ye sigida denw sanu bɛ bɔ yɔrɔ min na olu ka se ka nafa sɔrɔ sanuko la cogo min na o bɛɛ lajɛlen de bɛ ta ba la n'o kɛra baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ fan filaw yɛrɛ k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnw kɛra kumaɲɔgɔn sabatilen baw bɛɛ lajɛlen ye nafa bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ ni o ye an bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na ko n'o kɛra cɛkɛɲɔgɔn ninnu bɛ kologiriya fan fila bɛɛ lajɛlen bɛ i ta sɔrɔ kebanan bɔr'o la tasuma jeni o juguyan bɛ Bamakɔ kɔnɔna la ni waati laban in na a ka kan maaw k'u janto u yɛrɛ la baw bɛɛ y'a ye k'a fɔ kɔsa in na Sugunikura la tasuma wulila ye a ye tiɲɛni lase feerekɛlaw ma kosɛbɛ ka maaw bololafɛnw ka olu tiɲɛ ka sanga ni kununko tɛnɛ ka dugu jɛ bi tarata su la sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 5 ani fo ka taa se sugudun tɛmɛnen waati farira fɛ kibaruya yɛrɛ k'a fɔ ko ɲamana pɔsi kɔrɔ feerekɛla minnu bɛ yen nɔ ko u ka magasinw u jenina tasuma dɔ ko a balila ka wuli maa minnu y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ma tasuma in a bɔ fan dɔn nka ko a kɛra sababu ye ka maaw ka bololafɛn caman ba ka a tiɲɛ tiɲɛni kɔni o dagosi bonyana kosɛbɛ maaw ka maramafɛnw ani fo ka taa se maaw ka feerefɛnw bɛɛ lajɛlen kɛra bugurijɛ ye nka ko nin ko in kɔnɔna la maa ni ma to a la maa ma jogin o siratigɛ de la keba an ye munumunu salo kɛ ka taa ɲamana pɔsi kɔrɔ la k'a lajɛ ko in tɛmɛna sira jumɛn fɛ an bɛ taa fan fɛ mun bɔr'o kɔnɔna la an ka jan an ka lajɛ. Ne bɛ électronique kɛ panneau ni batterie ni téléphone ninnu awɔ n bɔra a la ma 5h20 awɔ a kɛra 5h20 cɛnni minnu kɛra ne kɔnɔ a dagosi kɔni bɛ taa 6 millions kɔni bɔ parce que warijɛ na kun bɛ ne kɔ yan nɔ o ye 3 millions miliyɔn 3 warijɛ na kun bɛ ne bolo yan nɔ miliyɔn 3 ni 100,000 ni 250 ɔ minɛn yɛrɛ min kɔni kun b'a la kɔni minɛn mara minɛn kun 3 millions kɔni minɛn min Bɔkari Gindo ne bɛ digiri feere bon an kɔni tɛ se ka a fɛn fɔ la ko an y'a bila parce que ne kɔni bɔra yan nɔ sɔgɔma 4h bon u ko ko a kɛra 5h waati ne bɔra 4h de ni sera ka feere kɛ na ko 4h bon sɔgɔma n taalen so kɔnɔ mɔgɔ ye ne wele ko tasuma sera ne wɛrɛ ma ani n ka na o y'a sɔrɔ tiɲɛni kɛra n mana foyi kɔni sɔrɔ yan nɔ ko n'a kɛra pièce kolon dɔ ye n'o tɛ n kɔni bɛna foyi kɔni sɔrɔ yan nɔ a bɛɛ jɛnina. Sɔgɔmada joona fɛ an welela ko tasuma bɛ ɲamana pɔsi kɔrɔ la an ye mobili fɔlɔ bila ka na mobili fɔlɔ nalen ale ko ka dɔ fara mobili kan donc an ye mobili dafa 5 la ka tila ka an ka camion dɔ b'a fɔ ko Djibo Notala donc ka n'o fara kan Ala barika la baara sera ka kɛ pompier 50 an y'olu don a baara la donc tasuma kɔni a tun bɛ yɔrɔ min na a danna yen de secours dɔw tun bɛ yen citerne tun jɔlen bɛ essence boli kɔnɔ fɛn ma k'olu la wa sugu yɛrɛ fanga bɛ yan yɔrɔ la garabali de don sugu yɔrɔ garabali yɔrɔ foyi m'o si sɔrɔ donc a donna goudron kɔfɛla la alhamdulilayi mɔgɔ ma sa la mɔgɔ ma bana la an kɔni bɛ mun fɔ an somɔgɔw ɲɛna u ko u hakili to a la pompier bɛ olu de kama an bɛ baara kɛ olu de ye donc n'u y'a mankan mɛn u k'an dɛmɛ sirako la n'a nana fana ka se k'an ka baara kɛ kɛnɛ parce que yan kɔni a gɛlɛyara an bolo dɔɔnin an seli a yɔrɔ la et puis an nalen fana an ni dɔw yɛrɛ ye mankanba kɛ pour que an bɛ se ka hali don ka baara kɛ yɔrɔ min don o sigicogo ma ɲa an b'a fɔ ko hakili to olu la n'o kɛra o baara nɔgɔya an bolo an kɔni bɛ barika da la marisi kalo tile 17 keba o bɛ maaw hakili lajigi maa la maa mun ni ale ye wulikajɔ kɛ kalandenw kama n'u b'a wele ko Abdul Karim Kamara n'a bɛ wele ko Cabral ale ka fagali nin ye a san 46 ye ni Cabral fagara yaasa ka se ka tasibilaw kɛ a ye kalandenw ka kulu mun bɛ yen nɔ ani kalanden kɔrɔba minnu bɛ yen kununko olu ye ɲɔgɔn ye ba kɛ jalajɛba minnu y'a yɛrɛ k'a fɔ a ka kan maa mun ni ale ye a nin di kalandenw ma ni a sara facogo
cɛjugu la ni animateur la marsikalo tile 17 san 1980 ani 80 ka a torturer ka animateur fo ka taa maye nin bɔ ka to ka kalandenw ka hakɛw lapasa Musa Traoré ale ka kumaw la ko nin waati in kɔnɔna la san 46 tɛmɛnen kɔfɛ kiri man ka bila kɛrɛfɛ baw ko nin sɛbɛnfura ye kun talen ka classé kalandenw ka jɛkulu mun bɛ ni o ye Union nationale des élèves et étudiants du Mali ye UNEM waatiw la olu kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ani jɛkulu mun bɛ bibi na minnu bɛ Cabral ka a lapasa Amicale des amis de Abdulkarim Kambara o y'a yɛrɛ k'a fɔ a ka kan ni sɛbɛnfura in ka se ka labɔ ka a lajɛ kiri bɛ tigɛ cogo min na yaasa ni maa in damatɛmɛwale min taara ka da a kan k'a to ka kalandenw ka hakɛw lapasa a ka kiri ka se ka kɛ Cabrali ka jɛkulu maaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ Cabral tɔgɔ fɔ bi a ye wulikajɔ minnu kɛ Mali kalanko la ani a jɔyɔrɔ bonyana cogo min na ka kalandenw ka hakɛw lapasa ko nin sɛbɛnfura in a man ka bila ten kununko ENSUP kɔnɔna la a ka kanubagaw ani fo ka taa se kalanfaw y'a ɲini k'a fɔ u b'a ɲini jamana bɛɛ lajɛlen fɛ k'a ɲini jamana ɲɛma fɛ an bɛ san mun na ni o ye san 2026 san 2027 ni jamana kuntigi yɛrɛ nin waati ninnu k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ kalan ani seko ni dɔnko kalan waati ye maa mun ye baara kɛ kalanko la ni o ye Cabral k'a ka kan wulikajɔw ka kɛ tasibila kɔfɛ a ka lajɛ kiri bɛ se ka tigɛ a ye cogo min na yaasa ko in kunkun ni a ɲɛɲɛ san 46 kɔfɛ diɲɛmaa ka se k'a dɔn ko in kɛra cogo min na ani kiri ka se ka tigɛ ko n'o kɛra o de ye wulikajɔw ye mun laɲini min bɛ kɛ kalandenw bɛɛ lajɛlen fɛ ani kalandenw bɛɛ lajɛlen bɛ sewa sɔrɔ de ni kiri kɛra ka se a laban na ka a jaabi laban ni a kunkun ni a ɲɛ yira diɲɛmaa la marabolo kɔnɔna kibaruyaw bɛna taa an ye gunamikaw bara kuranko gɛlɛya a bɛ waati jan bɔ ko gunamikaw tun bɛ dibi la nka ka sanga ni bi waati in ye marsikalo tile 17 ye gunamikaw ko u ye kuran sɔrɔ a yɛrɛ mɛn k'a fɔ o kɛ bɛ nisɔndiyakoba ye gunamikadenw bolo bawo ko énergie bolofara mun bɛ yen olu tun kɛ bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko tajiko gɛlɛyaw o de tun kɛ bɛ ka kuran gɛlɛya lase gunamikadenw ma waati ni o ye sunkalo kalo waati ye maaw mago bɛ jɔ kuran na ani sumalen fɛnw ka o ni na hinɛ sun tigɛlen kɔfɛ gunamikadenw yɛrɛ k'a fɔ ni kuran nali filɛ nin a kɛra nisɔndiyaba ye u ma bawo a bɛna to maaw bɛ se ka o ni na hinɛ n'u ka sumalenw ye gilasi ni a ɲɔngo kulukorokaw bara Bali Bagayogo ni ale kɛra Saint Denis o maire ye Faransikaw bara ni maa kofɔlen ko a ka maire sɔrɔli kɛ bɛ nisɔndiya ye kulukorokaw bara bawo maa in kulukoro mara maa don yɔrɔ mun bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko Guni ale o ka den ye ni a taara taama la Faransikaw bara ka taa Faransi kɛ a sigiyɔrɔ ye fo ka tila ka wulikajɔw kɛ an bɛ don min na ko bi ka Faransi sigida dɔ bɛ yen nɔ ni o ye Saint Denis ye ka tila ka o maire sɔrɔ ko nin ye disumagosiba ye bi kulukoro ani Megetan o maa bɛɛ lajɛlen fɛ bɔ ko yɛrɛ k'a fɔ Mali tunkarankew u ka wulikajɔw fanga ka bon kosɛbɛ wa o bɛ cɛsiri mun na ka se ka wulikajɔw kɛ ka fɛn k'u yɛrɛ ye ka na fɛn kɛ jamana ye ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ tunkarankew u bolonɔ min bɛ jamana kɔnɔ o fanga ka bon kosɛbɛ ko nin ye fierté ba nisɔndiyakoba de ye kulukoro ni Megetan mara mɔgɔ bɛɛ lajɛlen bawo ko nin ye kulukoro ka den de kɛlen ye ka Faransi dugu dɔ o maire sɔrɔ yanfolilakaw bara yɛlɛla k'a fɔ ko binganikɛlaw taara bin maaw kan maa minnu n'u ma se ka bugunatigɛ k'u ka bingani kɛra sababu ye ka maa nanama sumalen ni o civil kelen ka o bɔnɛ ani na ni ka maa 2 jogin kibaruya yɛrɛ k'a fɔ ko in kɛra ka sanga ni kunungo marsikalo tile 16 ye nɛgɛ kaɲɛ 18 waati ko maa ninnu nana moto la n'u ma se ka bugunatigɛ ka na ka kisɛ ci maaw la kisɛ mun n'a kɛra sababu ye ka sifinaka kelen ka o bɔnɛ ani na balipɛri dɔ senfɛ ani ka maa 2 ka o jogin kibaruya mun ni a bɔra sigidadenw yɔrɔ gawukaw bara yɛrɛ la k'a fɔ sifinakaw bɛ ka wulikajɔw kɛ yaasa ka maaw galabu fɔni ani ka maaw wele bɛɛ lajɛlen ka se ka an ka salen sara TDR ni o bɛ kɛ sababu ye ka sigida yiriwali baaraw kɛ ani fo ka taa se marabolo yiriwali baaraw ko bɛɛ lajɛlen kan ka i ka TDRL sara n'o bɛ kɛ sababu ye ka mairie dɛmɛ yaasa u bɛ se k'u ka baaraw kɛ ɲɛta kunnadiyaw kama ni hakilina in k'a bɔra AJCAD Mali maaw ani fo ka taa se o dɛmɛbagajɛkulu ko yaasa ka se ka bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ ka se ka an ka salen ninnu sara yaasa ka an ka marabolo kɔnɔna n'an ka sigidaw yiriwa kulukorokaw bara wulikajɔw bɛ ka kɛ yaasa ka se ka feerekɛlaw kucalakaw bara yaasa ka se ka feerekɛlaw bɛɛ lajɛlen ka olu recenser ka u lakodɔn k'u fara ɲɔgɔn kan yaasa salen minnu b'a sara TDR o fana ka se ka o baaraw kɛ
yasa marabolo kɔnɔna bɛɛ bɛ se ka i nin don o baaraw la a yɛrɛ la k'a fɔ ko fɛlɛ min bilala sen kan kucala marabolo ɲɛmaaw fɛ o dɔ de ye ka se ka feerefɛnw bɛɛ lajɛlen jate minɛ ani digitalisation ni o ye subahana mansinw ye ka maaw bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ ka maaw recenser bɛɛ tɔgɔ ka se ka ta yasa maa hakɛ ka se ka dɔn ko tile 10 kɔnɔ o recensement ninnu bɛna kɛ ka se ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka maaw galabu foni bɛɛ ka se k'i ka salen sara ni o ye TDRL ye o min bɛ kɛ sababu ye ka se ka marabolo yiriwali baaraw olu bɛɛ lajɛlen kɛ keba an bɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ ka sɔrɔ ka taa an ka kɔkan kibaruw kɔnɔna la. ɲɔnɔrɔ ɲinina mɛnɛ ɲɔ sɔrɔ cogo o cogo forotigi ye min sɔrɔ a t'o ɲɔgɔn sɔrɔ fiyewu cérémonie de graduation école de santé kalajata ani ka dɔn k'a fɔ ISM go n ko maatigi de bɛ maako dɔn fɛn min ka dɔn k'a fɔ nin lakɔliso belebeleba ninnu ɲɛmaa ye sa n'o ye docteur Salimu Kande ye a ko a nisɔndiyalen n'a karamalen b'a da diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ kɛkɛ n'i ka dɔn k'a fɔ u ka denmisɛnw ka samara ɲɔgɔnya ye ɲina examination kɛnɛ kan san 2025 kɔni n'u ko a ma ko promotion d'excellence des premiers nationaux bawo examination kɛnɛ kan ka daminɛ niveau bac la sa ka taa bila licence la u wulila k'u jɔ ni bilisi ni yɔrɔsara caman ye o tuma don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sigi u ɲɛ n'u ko a dɔw ma ko cérémonie de graduation waleɲumandɔn don weleli bila fa ni baw ma limanaw ani ka dɔn k'a fɔ lakɔli tɔbɔtɔbaw ka se ka taa i ka dɔn k'a fɔ seereya jira k'a jira k'a fɔ denmisɛnw ye min kalan a dɔnniya n'a faamuya ka wɛrɛ u la wa an na ɲɛwɛrɛ sɛbɛn di u ma min bɛ se k'u yamaruya baara kun kan a bololalen de don ka bila avril kalo tile 4 na san 2026 nɛgɛ kaɲɛ 9 n'o dana gosila palais de la culture Amadou Hampâté Bâ salle Bazumana Sissoco kɔnɔ kɛnɛba in sa a denfaya de talen don k'a di maa hakili juru caanin dɔ ma maa min n'i ka dɔn k'a fɔ ɲinini sira kan ani dɔgɔtɔrɔya sira kan a ye baara caman kɛ médecin nutritionniste n'o m'i diya a fɔ ko clinique sage tutigɛba docteur Mamadu Suware u ka ɲɛmaya bɛ ta ka di docteur Suware ma ka sabu kɛ a ka dɔnniya n'a ka faamuya ye yaasa nin denmisɛn yɔrɔ na se ka o sira ɲuman ta a sababu ɲuman a fɔ ko kitakaw ka tiɲɛkɛ jiri docteur Salimu Kante. Guinée Conakry jamana Libéria ani Sierra Leone olu bɛ ka bolo ɲɔgɔnma kɛ yaasa ka se ka dancɛw ka lakana ko ka a sɛbɛntiya n'a ma ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kun siran bɛ dancɛ ko mankanw kun kana don jamana saba ninnu ɲɔgɔn cɛ bawo kuma dɔw la fɔɲɔgɔnko ani furugufurugu kun bɛ ka kɛ jamana ninnu dancɛw la o siratigɛ de la wulikajɔw kɛra ka se ka jalajɛ sigi sen kan ko Sommet Guinée Libéria Sierra Leone Guinée Conakry faaba kɔnɔna la o mun kɛra sababu ye ka jamana kuntigi sabaw olu ka se ka taa sigi ka bɛnkan sɛbɛnw kɛ ka bolonɔ bila sɛbɛnfura la sɛbɛnfura min na n'o yɛrɛ k'a fɔ ko bɛnkan 15 o y'o sɔrɔ o dɔw bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ ka se ka lakana ko ka sɛbɛntiya o yɛrɛ k'a fɔ u bɛna fintigila ka bolofara walima fintigilakaw ka jɛn ka baara kɛ ka dancɛ ninnu lakanabaliya ani fo ka taa se gɛlɛya wɛrɛ ninnu ko ni jalajɛba in bɛnkan minnu sɔrɔla a bɛ kɛ sababu ye furugufuruguw ka ban jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ ka bolo ɲɔgɔnmaw kologiriya u ka se ka baara kɛ ka lakanabaliya kɛlɛ ka lakana sinsin dancɛ saba ninnu na Uganda jamana fanga sinamatɔn ɲɛma Bobi Wine ni waati na ko ale kɛn bɛ ka bisimila minɛ jamana kɔ kan ka sanga ni jamana kunsigi kalata waatiw ye ni fanga sinamatɔn ɲɛma in kun kɛn bɛ ka i yɛrɛ ye k'a fɔ ko ale ka vie bɛ danger la bawo ko ani a jɔrɔ bɛ o de la a ye o kɔrɔfɔ minnu fɔ ka kalo 2 kɛ a dogolen jamana kɔnɔ kibaruya yɛrɛ k'a fɔ a fanfɛmaw fanfɛ ni waati na ko fanga sinamatɔn ɲɛma in ko a ye jamana bila yaasa ko ka se ka taa i ni na kisi bawo fanga sinamatɔn in ani jamana mara bɛ maa min bolo bi ni o Yoweri Museveni ye ni ale bɛ fanga la kabi san 20 yirika ni ale ye kalafili labɛn ka sebaya sɔrɔ ni fanga sinamatɔn kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko kalafili in kɛra kalafili namaralen ni waati in na fanga sinamatɔn ɲɛma in ko a diyagoyalen bɛ ka to jamana kɔ kan bawo ko n'a donna jamana kɔnɔ fɔɲɔnko furugufurugu dɔw yɛrɛ kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ a fɛnfɛnbaw ko a ni yɛrɛ bɛɛ lajɛlen o bɛ danger la Gabon jamana ɲɛmaw kun kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko bɔlɔlɔsiraw bɛna tigɛ Gabon jamana kɔnɔna la ka sanga ni o waatiw de ye Gabon fanga sinamatɔn dɔw kun kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ olu ma sɔn sariya talen ma k'a fɔ ko ka bɔlɔlɔsiraw tigɛ bawo ko ni bɔlɔlɔsiraw tigɛra ko a bɛ kɛ sababu ye ka dankari kɛ maaw ka hakɛw la wa ko fanga marabagaw ka fɛlɛ dɔ de don ka se ka u kanga ka to fanga kunna o siratigɛ la u kun kɛn bɛ ka
wele bla kiritigilamaw ma ko ka a ɲini bɔlɔ tigɛli ko in ko ka a bɔ a ma o siratigɛ de la u ye wele bila tribunali ma o tribunali yɛrɛ k'a fɔ ko olu tɛ se ka nin kiiri in tigɛ ko olu ye incompétent ye o b'a yɛrɛ k'a fɔ ɲɛmaw ye fɛlɛ mun ta ka fɛlɛ kuraw ta bɔlɔsira sanfɛ o fɛlɛ dɔ bɛ bila sen kan fanga tɛnamatɔnw kun kɛn bɛ ka welekan mun bila kiiritigilamaw bolokɔrɔ u ka welekan ma sira sɔrɔ Azerbaïdjan jamana kɔnɔna la Faransi ka den dɔ bɛ yen nɔ kiiritigilamaw yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ kiiri ka jangili bi a kan ko san 10 kaso bawo ko ni Faransi ka den kun ye espion de ye ale bɛ ka taa Azerbaïdjan maaw ka kibaruyaw ni ɲɛmaaw ka kibaruyaw kabi san 2023 u kun ye a minɛ ko bawo ko Faransi DGCC maa de don ko u y'a bila de ka taa Azerbaïdjan fanga kɔnɔna la yaasa ka se ka taa fanga ka baaraw bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi k'a kɛ n'a fɔ Faransi lasigidenso ambassade baarakɛla don k'a sɔrɔ ko a bɛ sɛgɛsɛgɛli ni ko wɛrɛw de la o siratigɛ de la Azerbaïdjan fanga u ye nin ma kofɔlen kiiri k'a fɔ ko a bɛ san 10 kɛ kaso la Amérique ni Israël faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka Iran kɛlɛ mun kɛ an bɛ a tile 18 na a yɛrɛ k'a fɔ ko nin waati in kɔnɔna la kɛlɛ ti ka jɔ bawo susuliw o bɛ ka kɛ fan fila bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ susuli mun n'a kɛ bɛ sababu ye ka maa nanamasumalenw civil caman ka o bɔnɛ ani na ka sanga ni bidɔn ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko Iran ani Liban o faaba filaw kɔnɔna la Amérique ni Israël ka susuliw cayalen don o yɔrɔ de la wa a susuli kɛra sababu ye ka tiɲɛniba de lase Iran ni Liban maa nanamasumalenw maa camanba de bɔnna ani na mun bɛ taa maa ba yirikaw la maa ba kelen ɲɔgɔnw ani fo ka taa se ko maa camanba de kɛn bɛ ka i sigiyɔrɔ bila n'o bɛ taa maa miliyɔn 1 hakɛw la minnu y'u sigiyɔrɔ bila jamana fila ninnu kɔnɔna la yaasa ka se ka taa kunsɔrɔ yɔrɔ ɲini Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron ko ale y'a yɛrɛ k'a fɔ Faransi tɛna i nin don kɛlɛ la kɛlɛ mun ni o bɛ tali kɛ kɔgɔjiyɛn fan fɛ taji ni gaziw bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ siraba mun fɛ rond-point min bɛ n'u b'a wele ko Détroit d'Ormuz ko olu tɛna o nin don o kɛlɛ la nka u kɔni labɛn bɛ k'u ka pankuluta ni o ye porte avion ye ka o di Amérique ni Israël ma o ka se ka kɛlɛ kɛ ka sanga ni nin waati in ye Amérique jamana ɲɛmaaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ka susuli la ko Israëlikaw k'u ye Iran ka conseil de sécurité u ka ɲɛmaaba dɔ bɛ yen ni o ye Ali Larijani ye k'u ye o faga ko fo ka taa se général wɛrɛ ma n'u b'o wele ko général Soleimani Israël yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye nin ɲɛmaaba fila ko ka o faga o waati kelen na Amérique jamana ɲɛmaa dɔw kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ni o ye u ka chef antiterrorisme ye ale ye walan sɛmɛ ale ka walan sɛmɛ kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ ko a kun man kan Amérique tɛ ka taa ɲɛsin Iran ma nin waati in na ko a kun t'a kun bɔ ko nin waati kun tɛ kɛlɛ kun ye Amérique taa ɲɛsin Iran ma kuma min na tantɔn ko ale fɛlɛ la nin ko in yɛrɛ kun man ka kɛ ka sanga ni nin waati in ye Américains ka nin ɲɛmaa in ni o ye antiterroriste o ɲɛmaa ye ale ye walan sɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko Amérique bɛ ka nin wale min kɛ ka taa se Irankaw ma kɛlɛ kun tɛ nin waati in na ka taa ko nin kɛlɛ in a bɛ Israël de nafa ni ne bɛ dan siri an ka wulada in na bamanankan kibaru la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan nin waati in na ka lase aw ma k'aw fo ka ko ɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen bɛ an ka kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na aw ni ce ja ni sugantili la yaasa ka se ka aw kunnafoli an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan yan'o cɛ a k'an bɛn kibaruyaw lasira ma balimakɛ Vamara Berete fɛ nɛgɛ karafew ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Kiba Jalo bolo an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45